bi ka conseil ka ran bela jena fo ka catégorie allemand ba fo allemand fa catégorie ko bela jena parce que misir saba de ba on fait catégorie ka allemand mo bela jena fo parce que la no pe fo ka dine pe fo no to mena ko ka bay ambe kenam ka no hier de ka kenay vous pouvez initier FC Modi défait mais comme les centres président d'honneur donc siranema ne ko ngombo ne be hier de kono manya ambake FC Modi ini parti la ke no ko de sababu la yan tege ni ko mahina sans fly donc au membre de Kenetan na bureau national de délégation bien no dirigeant par l'honorable Gognon député monu tara tout récemment Gognon ay simba ko ko kana Kenega ça veut dire que ayel kuma monu fay campagne na a ili be do ça veut dire que yame ni koro ni maun jigi sigi ni maun hagilis kam se gan jigi daga kale applaudissez donc a o walia ani mami nana yo fendo ina maiga yo fena député ale no nana lisi kelenga o fena kene ita u welela u bora fo ko mago ka se on fia donc mo fulu bui donc no bora sous-section responsable ya on fa yara trawe donc amaga e walla abi sancha mambo kairala ka fo halbi kala ma ban abse ka ambla sanane siraw sirai ago sira do encore vraiment nga foli baye aka bla sira nyuma anaka hakili nyuma na do foli be jara trawe monsieur le maire de Kenekan anaka deuxième adjoint yoro wala kem ka fo aka présidence la ka fo avant de mettre togola togomina ani Kenekan amba fo da na badra lo Kenekan nyala ay zesif ke ulaina vraiment a jarani dirge neni maren no sera ma ko kubu valere wa mo gay ko deuxième ye wa tay aya ira ka fo ko kati équipe be ale tay donc kale be wa duru faraw be kale te ki boy jula ko be kati kati donc vraiment mo foli ke badra lo Kenekan nyala Kenekan nena no to be ko tegarani tomba mo so mi sigilen fleni donc na ne be sama tegarani na ko wasoro ko no ko yerde ko la ko so be mo ne pa ne chiri ma be fa baraka ni mo be akoko e be bomi ne mboro fa ko bi dom bi fa bi so mo be do ne ante politique da ko ni chama ya fa mo i mo ya foto be ko ya foto be mo hagili mo no halibi donc ay ni ngal après ne tara akoko a flaka amini laje ambe baraka ni tuno chama ya jamfa de ayan tege di ma do ko na o tege ni ma konna la o bi san man bo ayra ko flage jugo forela tiana mawo yimi fo tiero ini ma se ka baraka ni mo wadi no amo boli tay sino tegarani ma wuta mo ga warla de ka mo so ton sigi bugi ngono san shegi ko ga kesu kono bagi la mi ba ko ra be million tan duru bo non ade million tan duru bo ga kesi tegarani buru tegarani ka ti bebe toy don ka ti fam bebe toy war gu gu olu be juru do o yere la ni million kelen juru do la ila san kele be baraka na e be wa woro tro de sara to noy ero ko ni oli bagi ta gele million kelen san kele be baraka na e wa woro tro de sara to noy ni wari isra donc ça veut dire que Chelsea lolo ku yere ka nyeta la foro yani an wasu sino anga je war ku te sanu ku te dana ni adamadiya tabolodo donc no tabala ka boy me foli de ka ti bela de fembe sera kana inga me foli ka be hali bi an jigi bawo kan tugo England na siraw sira be men se ka tugo tanya na nyete mi na na prote mi na ni mi se ka mi fo ono ba sama ka dan kluka na mi se ka train de na se ko sira la pour que tugo ka tanya anga bla an bla le no o de kama ay kalange tugo ngono o de kama ka kla ka parada me tugo ngama donc na e fembe so amanga ko na tugo mo ne ne ko de fo merci.